أن الله سبحانه وتعالى نهى عن الظلم بجميع صوره وأمر بمجاهدة الظالمين ورفع الظلم عن المظلومين. وقد أرسل الله سبحانه رسله وأنزل كتبه لإقامة القسط ورفع الظلم. قال الله تبارك وتعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الظلم ظلمات يوم القيامة. الظلم ظلمات يوم القيامة. رواه الشيخان أي البخاري ومسلم. الحمد لله ثنب عليه ولي الصالحين ومن جلوا قلوبه وعليه. الحمد لله ثنب عليه الذي بنعمته تتم الصالحات. كل موم بالتيمة يعلم من النعمة. الحمد لله على كل حال. الحمد لله رب العالمين تنوب عليه دفع بالله مسدو أما على التن كافوكا ولن من دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. كشيريا كروكرويا لك كلباتيك كشيريا كروكرويا أذكرك تشيديا صلى الله عليه وآله وسلم كشين لما جامعين على فأقو جيدي أذكرك صلى الله عليه وآله وسلم. أنا أذكر سومو أنا جيوم أنا ما صنع كتو ونوفي ولادي جينكا فكتاسي القيامة سماسي أكو كانوا ويلي كان عليه إسرائيل أي تو أنا جيكا سلامي أني أنجلي بكا دون والله تعالى يلدلك كبوت يونيما أيان لدي كبوت يونيما بجميع صوره نا سورة بي توني نونا كتشالي أسلامو توني نونا كتشان يانفون فينينغا ko tɔɲɔni ye jumɛn ye a dɔn tɔɲɔni de ka jugu adamaden ma ɲɛnamaya la ka tɛmɛ ala kota bɛɛ kan ka d'a kan ale sara cɛjugu min bɛ tɔɲɔni na o ye diyɔrɔ fila ye. a fɔlɔ ye diɲɛ ye yan filanan ye lahara ye.
ala kuta jurumu bisiga bunya e nga ala kuta manjugu jomba katemeto ni ka nyondo yo ode ato ala iladi ke kabwama ka yamuru kena aksu no itline ka fwai ko chide were chikunde ye la diriya kasabati du kolo koka ani yonje o chide nga bara wala belebele doy lineya ka du kolo koka na labo adama de yani bagaya ka bonyona bawo be kungo kono lube balo nyona ni misera mina na ala e nizomu bla adama de uni yonche ka tasra do jira ana ango mine tari dona balo do kirefe mo kana nyon to mo kana be yoga anga don ko ala ilajili ke ka bonto yalima ni asura ya be Allah ta'ala ya marulike ni toyoni kelaw keleli mamu ngabara e mato toyoni ni mami alla ini kwa bidan zago maka wato don ba do ko kiri mimbe na bo bule adama de beka hal yi kafiri ni mason ka labato ko parce que dande alala ma to bi kele ka alabatu li wajibiya ika kadaka kuna dagara e atoro bisi ma to ma o ni mami ngwa be ban la driala ni mami ngwa be ketton ni kele ka ket dans agulay kadaka kwali kafiri ko na ko ton ni haramu ya lit islamai amba fo mal ni islamai ijoya kadaka ibina dans agu mawdika amba bulumne ka lineya wajibiya aka wala sa aka jenge o toro kana simoma bana ladiriya beda makaka Allah batuli wajibi ble bema hal ni fima dal jine kula nga ambi wajibiya ika faranga ka ladiriya nani be sigila parce que ka ala dana baliya ta daga ika be doka ka doka na fulu boshi ka don nibo ka dom so boshi ka dangari doka dimala da ka ko o daga be ke dandala harala kella ko koray ko tliné fe ni adama di wasiyere di sika ni ate o ni dungo toyoni doron ani kuma mbeta nyon fe o de ni toyoni dabla la mo bla no la dria de bla no tliné de bla no e toyoni ko kuma photo yoro qur'ana fo fa ka chala ala ban ya mo ni la dria ka faraka wallahi la dria fo abilajili ke kabo toyoni ma wala ya mo ni toyoni kelaw kelali ani kan ya maru bi rafi'i zulmi ni toyoni wulili na nyebe toyoni na sigidala jamana kono du kono inkmanu layni do be kuma njoro anga lame ka fa ma do te toyoni kelay nga sebaay ka toyoni ko do bali aka foitala parce que aleka atabu ale nunu de be yona e unine te yona itama dafade ube yona e de unine te yona sima kene ka duma folo sima ko ngoduma sima kene diuma sima kene msuma sima kene rema abo atakon masinema nga toyoni du danzagodu nabe skidala nabe jamana kono abe du kono wajibi do anga ankilingili beka alakram mandum sallallahu alayhi wa alihi wasallam ubuyanani uqide kuntum khayra ummah ukhrijat lin-nas kuntum khayra ummah ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah وعليك لك حديث كلمة يا سبتي
ko manto do halakira u ka halakili ju damne na jumaina u biski ga tieni fle be ba fo ko ata boni ko ban jama mi fo mado yere mba fi be ijeni yoroni fi ki be kuma kodo la wali be kodo keleke e mo kameti idabonna sa idabonna ibi yere dumo bi neni idabonna ibi yere dumo bi la boshite fu o mandawi la ilaha illallah wo ben islam yonga e ko nganda wala nganu kumbe yere ka ni be yere defa ba fo nganda wala islam ya islam yodi an yina nan de ko bi an yina ka foi masla maya la fu akhiru zamanna ka an fasa kan la fu we be ko ne yere kun kilindi amago te nyona tasro alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya don kwale kanin dine anana ni mi atenye abada atanye fe abada fo ajama kuluka nyom mine de ka ke ko mina fo chekidi odia to alakira nale madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay bara folo folo munke ay ka tariku gafe ulaje ay sira gafe ufle alakira ay bara folo folo munke do do akola bim se ka ke so be ka to yoni wuli awni mbedda blabi illa man rahima Allah anga dalu ejmei anga minge nangwambo ke toro mi mbon yere soro kabiye afamuna ko eko nere kilidi anda yodi alle nere kilidi foi kana nere soro ni fema ne soro ka babana ni fema ne soro fema jamana soro ni fema ne soro fema dugu soro ni fema ne soro fema sigida soro amba ke ga baloti islam ya baga tati awa o aksu fana be ni ne fenzoro ko ko jamana jara ni ne fenzoro ko jamana nyina ni ne fenzoro ni ne ngalla ni soro ko jamana pata bulukai hey tanke ni amani hakilla nun kele kabo anyere malte de farafina yere ni jugo inata ambe meta de afin fla tonyoni ani nere kilinde kukadinyere ni 20 fla dama de beke ka farafina naga shika ta dondoni nanzinde ka kuma tawla tanke na masigi ka yere ku muraja kani 20 fla ka laje nyontonyo ka dobwala anga dobo nyontonyo na parce que anga jamana sira niveau mina siza ne ta fo ne muhawalatu munum be mo be wuli ni la yini munu yebi kataka jamana segere katambe se problème kambe ke jugu sako diwiti fu were kirenga masula kama absika bla bunda jme ngono ni toyoni bunda te toyoni bunda ne magote ma were la magote ma were ka toro la magote ma were ka nafala alle ne be ke ga fedo de viser ngo soro doron halni jamana be bi to akngoro ansero au niveau de là-haut ire mana siki ka lage kibaro mun mu puyam fe bi ijigi be msia chendo anta jigi tiga alaka hinena de jigi msia amba fo de kwa jigi msia anyere kundila anyere ka nyene maya anga kudo na nga fabu ni yaye ko amba anyere mangutu ay kudon jamana yi ay doni jamana yi ay fabu jamana yi anga makorobo kumba keta anda ngon gembe kuma gwanzaiti farafina masiga faranyonga kuma shi kasika sebe kodoke kasika chieni do kumbe kabo uerema farafina masiga faranyonga kuma shi kasika kobado ke kuma be angere dama de benyona am soroga fo ko uyambla nyona de ere a don ko mo mi ngalla ile ka bla nyona muna isona ka bla nyona nina me kuma munu fo wala na meni wale munu era don ka ba feka ini koroke de bla nyona ere o donga ba ngaw ko fe yalla batu katlaka ni sigi ko karide ambla nyona amumbe hakilla aslamo futubay ma korodo ayini ngala ya ka koro nga ma fika fe min fo hakilima be kulu ku jamana don fubay neko anga nyon yini ga sade
coup d'état a bɔgɔ tigɛra farafinna de kama kelen Mali bɛ situation min na bi sisan e b'a minɛ k'a mara i b'a fɛ ka mun kɛ sisan laɲini jumɛn b'i bolo e k'o fɔ an ye fɛ e b'a fɛ ka jamana minɛ sisan ka fanga baro i b'a fɛ ka mun kɛ hey ne t'i y'a faama tɔgɔ la dɛ n t'u dɔn tɛ n dɔn nka ça suffit dɔ kɛra dɔ kɛra non ko dɔ kɛra tɛnɛmaganba suko la sisan sa parce que ko in b'anw de kun kan an tɛ se k'an sigi k'an da de dɛ e b'a fɛ k'an minɛ k'an mara sisan e b'a fɛ ka mun kɛ sisan e k'i ka laɲini fɔ an ye sisan maa wɛrɛ minnu b'a fɛ k'u b'an minɛ tuguni k'an mara e b'a fɛ ka mun kɛ sisan n'an bɛɛ sɔnn'a ma ko an bɛ crise kɔnɔ ne ko an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sa ka bɔ a kɔnɔ de wa tari an ka ɲɛnɛmaya taala de bɛna kɛ fanga paro ye ni ne ko bɛ nin fɔ dɔ b'a fɔ hɛ minnu b'a la olu ma paro de ya i t'a to n ka kabako kuma dɔ f'i ye qissa dɔ a saha n'a sahabaliya n kan t'o ma hikima min b'a kɔnɔ n kan b'o de ma ko cɛ dɔ a fa kɔrɔlen a bolo k'a ladonni gɛlɛya y'a dɔn ni bangebaa kɔrɔla a ladonni bɛ gɛlɛya a ladonni gɛlɛyara kuranɛ yɛrɛ y'o de fɔ maa bangebaa fila kɔrɔlen ka u dɛsɛ i bolo fo hali a ka lamalama bɛɛ f'i k'a ta f'i k'a bila yan o kuma o de y'a dugawu sɔrɔ kuma ɲuman ye nka maa min b'a dugawu sɔrɔ o kuma o tɛ bɛɛ ye cɛ de sɛtanɛ nana se a la ka tulo ka hakili la a ye fa de sama jiri dɔ b'u ka soforokun na a ye fa sama dugutila fɛ fo kungo kɔnɔ ka taa fa bila jiri in kɔrɔ ye ale kɔni a ye ŋaniya min da o ye ka taa fili a taara fili jiri kɔrɔ ye ale kɔni b'a fɛ ka takhalusu kɛ ka bɔ a la k'a ye fa bila ye min kɛ k'a b'i kɔ dɔn fa ko Allahu akbar fa ye takbiru dɔ kɛ o takbiru fanga bonyana fo den yɛrɛ y'a dɔn nin tɛ Allahu akbar gansan ye ko den nana ko den ko k'a kɛra ko takbiru de ye jumɛn ye a ko ma jigin na koyi ko nin yɔrɔ kelen nin jiri kelen in kɔrɔ yan ne yɛrɛ nana n fa de fili yan a ko n ye Ala ka ladiriya ni Ala ka bonya de segin Ala ma min na an b'a dɔn n ka kuma kun ye min ye ko dɔw bɛ yen o bɛ se ka jɔ ten sa o denkɛ in de y'a fa ta ka na n'a ye ko ale nin tɛna kɛ taabolo ye olu ka bonda la ko ale n'a ta ladon sa fo ka t'o fa ale bolo ye sokɔnɔ ye o na sa ale bolo ale n'o ladon sa ko tuma na ale tɛna nin fili ale yɛrɛ den k'a fili mun ye coup d'état kɛ a sahara saw a ma saha saw est-ce que malien t'a filɛ ka nin darisu dɔ ta nin kɔnɔ an ka ko in jɔ ten sa diɲɛ maa bɛ kɛ k'anw lajɛ o anw ka ɲɛnɛmaya taabolo ni bɛ se ka kɛ nin ye diɲɛ don o don n'i ye diɲɛ arajow n'u solila ka wuli ko coup d'état kɛra yan u kan bɛ farafinna de ma olu yɛrɛ fɛ yen tɛ dɛ nka anw b'a fɔ k'olu de b'an bila a la min bɛ bila a la o t'a k'a yɛrɛ fɛ yen k'a dɔn nin kabako ye dɛ a fɛn o fɛn n'a kɛra ko tubabuw de b'a kɔfɛ ko tubabuw de ye u bila a la tiɲɛna tubabuw u ka kekun tiɲɛ yɛrɛ la u kojugukɛlaw don u yɛrɛ b'a dɔn k'u bɛ kojugu la wa u bɛ mɔgɔw bila a la mɔgɔw b'u labato fana u labato ka tila k'u sigi ko ninnu de y'an bila a la min sigira n'a fa ye an tɛ ko in kɛ ten sisan an k'a jɔ tan n'an m'a jɔ tan an si ka hɛrɛ t'a la dɛ kuma dɔ bɛ yen ne y'o fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ ni maa min y'a faamu ko nin ye kutuba kuma ye o ye n'i m'a faamu walahi n'i y'a nane fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ a sumalen don ko bɛ ko la ni jamana hala bɛ hala la ni jamana taar'o la sisan bɛɛ b'i ka seli k'i ka so juma bɛ bɛn ka bɔ an kan sisan ne ye min dɔn a kuma sera maliyɛn nka
foroba adamadun kunga foroba ko kwani ne na ube da makakaula benye bala jamana be chukomina ne ta fo fenda fedin daga gele ni daga no ne ka fo itola parce que adaka gele adaka no we an munum biya folodi eta munun dara lute dagele ko kala mablu kek me mo ni de ka adama de be boronto suniti ambe benaka ko e mo munun ga bare halibi anga layni anga segi ka dulu makun ukamara ukatemeni fali parce que comme roye e utefa ukatemeni borondoli parce que enu kadi utatna se ema ne dunya fo yambi sega ka fo hey ala be kiru ka tigede tonyoni fle namara ba donya ta dugujeje tonyoni a hakete ba adama de no abada faki ire halaki ki buruju halaki ka ibona wula nogo ka du sabatile adamade kofe ka bona jole adamade kofe itaye tonyoni kelaw kofe abada nga mo tala ka wajudi o ma joljol do na kunye jamana inturu akunka ka jamana den ku bishi ku ukan na faw dunka akilin din nga shinieski nga foi ma sabati amro kofe benye bo chama ma kele ay milliard biu suye jamana kuna ya ambe ka furuba na fulula nga hali dingilima yako mimi kema sabati ne ka hali warin numbara ata do ko ala tisnoko fama ya kun be majuli kono jamana ngaya fu yere tesiga no nte koni nte malikon mana ma chugo on datsiga bwala ay amajul da bwala o ka chane ere ka jatide la koni tsiga ke nga mustahilu ta'ala fiyu hali munu ya maraka qur'anu fle chugo minabi ala ka ketewa ete afanga dme mbawna ate komi sedo de ba ko ayun kenye nanga se oteo ala de dansi ko bela li kulli naba'in mustaqar kibaru ya bena dayoro de do fedo be ambe darsu sura kono halno ya sura yoro do be to fami ala o kera don wo angoro american nga jamana kuntiki koro mi na iraq jamana ci mamunu be information kalama lu ba kalama aketo ka fo bi komi be sina kumato oka ntena ko to fo akumato oka ala ye ayre jamana minci ala yo de to do ada o jamana nona ko chekele nga wuli dalu fo tablo ka beta jamana ka jamana kuturu ci fula aketo ka o jamana to fo iraq de fo ale de du yoci ale de tara yenci fu ko mugujugu maye ala yo de do ada tele la jebe nyebala ayre be ka ayre kiri wa jena maya ala be ka be kono lahara inna rabbaka labil mirsad ma dindama doni munum be nyemo ya yini na ni anto kan na fule na anto joliye na anto toroli ni anto tonyoni wallahi akiri be jena ya akiri be lahara ala ka mawtu insha Allah ta'ala udangal yabene o ma kika jamana ko hey famo koroni kura be da makakan na ko am flero mina bi ibe fanga kono ita kono imana ke jamana de façon iye karamo e makala ma ande ko ngal layni ambe toro mina o psika wuli kabo anga chugo mina mamunu mba fe ka andu ka anyena mamugan ukan nafa kama am psika kishi olu toro ma chugo mina ifama minga layni o ye ala bodon amba ina ala fa ala ki deme o barala ni jamana de ngwanza minga layni o ye ala bodon amba ina ala ki deme ki koloshi ni karamo minga layni o ye amba ina ala fa ala ki deme ki koloshi na ma minga layni au ngasi anzen goka ka ansika anzen zabara kono kamene kadi anjuguma haluta dugobli folo de kuba ko prévouté bi nazara rebe ke ka furundo wira be ke ka kuma fo udala ka jira lubu kan na fadi no fe ya halna umbe saka ba lube yantiye de no fe buka na fa no fe o bangina uneka kuma meja bela dalu ko kuma rete ko inabli bana mamu ba yini anga sigi anga situation korola anga sigi kata baga brus kono duguma ka jini
ukata baga bruskono duguma ka ufate fu umami umabo okake wala sa e ka Quran soro régulièrement la okake wala sa e ka ji e ka bi toyedi ji sanuma na ya ka soro islamiyon do be bruskono uluma hali kolosoro okake wala sa e ka ke milliardaire okake wala sa e ni to bublunga yala ko pale ukono ukeke mabaye ka e korata antoka farafina fura dama betali mo godo de ta kulu ke komi olu non te kele bile koy olu kera to bu fima wi sisa onde bagana mado unu lubi je kan mara amba nyini o kadaya ni o kunu ka sa shaka o bana ni ala sona nya fo kan zara ala la mo kulu kunu nama colonisation min file to bu ma jamana labla o kan sangoy to bu ye jamana o labla jagu ya fanga wa soro mo ka niveau temera jagu ya fanga ma unana ni min fana ya nona mo ka mustawa bi ni ka teme o fana de ma ni mo mi mo fam e bina mo convaincu ni muni iba na o ni muni Allah iba fe ka yini ka farato yoni kelo ka ku deme iba fe ka yini ka farat dan zagola ka ku deme to yoni kela na deme ba be da makakan u beto yoni kela be dan zagola ala ko ko mani do ka fla be kono chere la anga yan ma be fanga yini na fara fa maka ne ka ni mai ma munu be fanga la bi munu ba la ka koro munu ba fe ka kai donata la wallahi be da makakan kuma ina an be da makakan kuma ina on dit jusqu'on donc be ko ko ale be nyani de yini nga an yere dama ka sanga do chugo fe ambe sika do ka nyani la hal na ye nyani kuma fo adala chugo ambe da dola ka datigi jugo ka nga afutige yoro e joni fe yew ya alay innahu alimun bidati sudur dusku kono ko yere ala bodon wallahi halimun flala na afon fenta ko ni doron pour que ngato fama ya la doron mago tala ngala ini de mbeke ga mo nege pour que ngato fama ya la bunu mbala bi halni minta yoye ala ko halaki ka bwanguna ka fanga bojala karo kante beda makaka dugo nunu koy ni bi clé parce que ni kuma na uto dora fanyo ko bino do fanyo di bila bon auta nyedo nunu to dora la wa feka me fanga de la ayo e fama me ko ata feka me fanga la ngai ba feka me ka munge fanga na kuma be ideu masala be ideu e min fle ne ba yini shini ni ya so ba ita feka bala munu bala ka on kele do teke ga mala lu fe ya kadaka ko bala ka jamana de unga chike ala yedo abe ke fanda de la jeune ta fo chinois yo ku ga fama mena fanda chinois bena ka ku ga fama ka tu kuna fuka tasa don dara kuma yi munu bena kana fama u faya olu beta wera ta giribu diena uro fe we fen bulu ya don dara fo saudiya urwa ko mena fangana oluta o tate o afa sorala o ata fa sorala o ata fa sorala o bege ga de la ba de be blala o tara fen bulu ya fama ya ko dore na bena kaka mindo akuna o da mata fama ya te dore ko ko na bena kaka mindo akuna wete ngalo e election fi abe manaka ni mo bena ka ko mamenga tu kuna o de hatikai parce que al ni wote kera nu ma so itu kuna o wete kelaw de mata wete kelaw de giana kata wete ndaya de uluta wete kera ulu sigira mata utara muna ko mo ma son ko tukuna le kon bi mindon en fleuro mina nte chini ndone parce que ya do mane tala de songoro ningo ya ni de afata ka kora bido ndebe ga kuma bideka ni yele ma mindona na chini o chini ngoy o chini ngumai ni mingai domina ambo fo na ya keka chien akachini fana bu fay bi dalu foita umbolo folo kwamba fo ko ni hanu ngata ka bwangu na ko do were kana o dalu te ambolo folo ka barake chukula bi folo ka sanga pima ala le bishini ndonde o mani mami yere malasa yoro kudeta mana ke chukula to madama do de bine to be kudeta juruka jale ajuruka jande ni ala la blay munu zoro lu de bine ta beti donne hala kenta ala ali kudeta keli kadi mama ya be kudeta keladi
akadi maoma hali problem hali mamunu sigi misiri kono na kun gadu ye ko hala kun ga erisi o fana ku deta kala di anta donga ala ba to o fen fle be ko nga fam maoma ni alaka na nyema ma yere bulunga ni yake afoni tara kidal marada yata yangon de ni ala sona na sori ba fika take jamana kundige kidal walma jamana wore kuna yete ya a nyemandi de ne kon mo la son femindo waqula an yebe mina ani nganyemi be adama dona hey cha aka kuna kuma mina ambe o fosa ambe farala nyonga ka fanga ukele aka koro wani yayi mo dusku bi beba ko ayatu ka soro gelew bi benye bala gelew ko tama be jamana kono ngaw na tabbe mo were sabali be o gelew ka na soro ko foite sena ubsika ke aya do de bien o ne madala ni may barake no e mali radu ko ko kaya foto to jumay ala e ngarde da ay ko nini kari mandi o kana ma balika ladriya kari fle akomandne wal maneka bota kanin ko ina ko kana ambali ladriya la islamek ka ke ladriye akadila wa mandila abi yere kunga abi fa kunga abi ba kunga ika chefo na bide on bay folo ni kojugu kera mako do kumbe jamana kono be boli kana winu sigi ka kuna fondi ni balaka keta anga soro sugo fa ni balaka ke hali foi tsiga ke foi tanga jamana bolo wiye femunu nza ushimai abeta ubu wardu atitata yorola ngabi anana ye ukumbe komunu fo ko do nyuma balaka ke bi utofo okumana amini ka e koro don sa de et puis Mali est tableau qui est toujours donné be balo fanga kelela Mali opposant be Mali folo opposant de manato la politicien de la ngaya politicien opposant be karamo opposant be balaya animateur opposant be balaya jamana de Gaza est opposant be balaya abe kala ini da abe balo naka o ngwara daidi aw munu yeta kuma kula saba mbolo yow malla ye mawma e bi ka murtilelu aka soro do de dagirina akme fe do de soro fen folo le do de soro fanga folo lintemeni nununa o tikega soro bi ne ma fo ko nunu 100% de ne tu dongo yi nga foroba ko yi an be kumbe sra min folo nye tiena uye nye do soro la hali hasidi yo don hali kafiri yo don bet mzrame muye folo malika nake fawdai dungo da foku gerala yana dungo da foku marfatu gerala yana allaba fa nyon fa kanana ta do jama mayoro la allaba nga jamana kanana ta ci ambulo ka burja aslamu dando siro la wa maskidi wallahi dando siro la yini maoma benani yo yiniga hali munu bo sigida wala yo be ko bi kafsa ko o mi nga gelena be fa nga flamin tara o de tara na be Malik koron fe ko problème de tarani Amadou o de tarani ibekay e fa flatara fe min no fe ni fanga min na pasira ka nye abanye shi min foloma ni ote ka bi an yine no ko pew nga be manyira ko de munu nga soro dagirina imbe foran ya ka koro ne manyira kuma ko hali jamana fama koro de la ka foya ko mo be hali bama ko ya munu simbe koron fe kula ube balunaye ube complice la utafa ko era kadabla mo be faye lu be fenzoro la wa mali era tabiya de kerasa nati do soro femina ati nyema ya soro la te bunya soro ala fo ko de kachi fa munu flamuna ni ala fama era kuma siginai wallahi fanga fulu le do ko ya ala fulu kana be atike kono ala mi yo kan sita do ala min la yini nay anga yini de la yini nga ke here note mamunu fle fanga kuna u yere kun sigi inde nay ko lu de jamana marabaw ye bi ansi kuma sikino wa akoyere damne kuma ansi hakli lafiya ka fo kon numbina sega sabati tanka ko ke jamana ni ala andeme ni ko kera ambe farulo ka ku demewa ne koni ne kamana gana an fle etamina an be fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an ka kisi de wa
taramina nyon la blaka nyon neni kateme nyon buruje ni chorba do en wele dongo ye bali ko do de adama de betsiga ben fengeli ngalo kasa mo fi wali hadisa kera mutawatiru o ba hadisa daraja korota ba sa halijra aka korode be choroba chama bi flem siri kono ya adembo bebo nana to fo de nga e wati min fo ma koroba choroba de konema akundinge mimmi ngondo ni nazara ye ansoro ni ngofe ko na mateme ni chesri na mateme ni kele nga avancer akasika sabati ni nga ke ambole bolola ko ni nazara ya ansoro ni ngo ako tinye de nazara dun qur'ana yujugo fa walan tarda umghudud walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum ulu tikala dabla dun ba don ko malien bi sigi sassa kana aka fanga no fe kala dable dun ba do ko malien bi sigi sassa ka ba fo ko bi fanga dafiri wala buluda dun ba do fanga don ko ma do de be ulu mago te ma to ka kala to yoni kala udu dan sa ko lawdu fanga faranyonga de ko kele beni ka kele ke chudo beni segudu wallahi netlu be mina yaro mado be te kuna funi beni ka mustawa do kuna funi kula wallahi nazara tetlungela keleina ndambe mina nazara tetlungela keleina de nazara bakan nafadi no fe jang o te video kala ka kuma ide te kambe ke ata video kala o de no fe de ni etanjum koro de nazara be jamana mali dononte ko mali kunga dogala ko yi afrique ko de ay je ko do no yiniga ko ni jere ni continent ta ku laje continent mini magamaka dugujugoro feuna folo ni jate tabu ko min a ba da chugola a fem magamaka feuna folo feunu nga ta dugoro o afrique de parce que a boli setan do ta boli damna mena sambirika ubuka petrolu ka ko sambirika ubuka dugujugoro feunga ka ko sima magamake fara fina taw de la folo to butambe contrat do signoro do la ka dondoni kala ni ka abakuruba ere boka asigida nafanae o make folo sara jamana do ta chamankero la fana u bebe kelela ya ndeno fe onu bebe kelela ya no fe aslamo kafiri fla do kafsa do ede ango chenfonyo ede alakira sallallahu alayhi wasallam aye arno fe mo bo maga ko gelele uma ku blakata habasha akulu flash kunte islamede anga kilito wala de a flash kunte islamede ga kira yu chikata habasha ko masake mimbe ko mati tonyo afi nga wu shikunte islamede kafiri do kafsa doy kafiri jamana do kafsa doy kerengere mani jamana yere min awna fle yona nana jamana tofo ni jere fle jamana te je economy islam ya kele ka ko oti ma belia me mesir ta islam ko ni ko ngama me abebe boyedi kele aflana jamana ti min tugule do aka jamana maralen koro no fe ka balo la kateme ko ati jebe o shiri kele asabana fila asabana ma ere de maraba koroti buya alle anga o de famu tant que ni i maraba korosi bi dala ka jonya ma ban folo de parce que mi ma deli ki mara ino se ga ben ko do la o ma deli ki mara o te i maraba koroy jonya ko to hakillo o tay baraka nyoye halno asra fa ngaka boyete nga nunu mbolo yayu ka yoro mara len koro de abu sagoyala o boto lu sagoyala olu be kelamina halsa na be ka yon convaincu ko anga segi gata oluma ay segi ne ko segi de ne ala sona nimba mi ni be segi ka tiyera duma ta parce que kabala ka jeda jondia de kadi doy hal ni kibi do horo ya ka bo jonya na tafe ma do were de tafe ka dlu uyela ma do tafe ka ba hali muya to jonya ni e jonya la je tarikula kabala ka jeda tarikula jonya e man ga shili de kabala ma
ma afoke joye ne de ko jonya parce que muna na be kele ke yorola ke fari be fen fla deta nga seba ya soro kele la walma ne bi fere ka sadi nga jitod man na gashile du mal la fule du o bi singa ka abulo korota ay ne mine ka tanni on de ta ke joye islam ya soro yo kele yorola mami na la fura na fasana ayre de ko ho ay ne mine ne ti kele ke bli ama joa o man na gashile de chayara et pourtant anga makoroba kuma do foy fe do be lu foli man ni nga na wajibi ara ko ka khodi ko mi monet do jamana ina ko folo jamana ere ma sebe la maw jamana ke faru jamana dugutigi dew amma ba dew munu ere ni jamana timbula ko ulu shima songu dew ndo to bukalana ko damnera a fambashi ka fambashi ma songa de do ala marlo kumbuka jondo mine ko di pour que wira de ga kishi ubuka u die mine ka dugo ka blaka ta forore pour que akara do to ma ko roba be ndon sa ko manyana ma mundu na o machaya manyana ma mundu na to kala na o machaya bo to wudu yo o mo ko kum folo munun kala ayulu de blaka jamana mara akofe arabu nugo je go o jonde de hakilam ngon bala o ba o de bala ko hakilla la fule min bala ka ba be makewla ko yela maka ko de ko o kuma o mo de chayara nyemgo ya kun folo la karoge ne ma fatro fo ma batro fo ya interpréter chuko mina ni yere tari yere ke joyeni ni kuma yi ka kuma yela maka ki jon foro la o yi ngoe ete ma farambe anga amsiga hona ya kabon nazara bulo bi chuko mina hal ni jonjamu bola malaya o te joye bile jonya hakilla to la bile nga maoma ne kala ini de ye anga segi ka anda jurudi to wuma ka ke u no fe komi shede umbu ba no fe ka ku no fe komi sagade ba no fe hal ne e bemba ke wi horon ye jon dusu tabi ye fuare dusu tabi ye fasan dusu tabi i ka jamana fere i yere bodala awni nun ka fet ka nyonta anga dambe te kele anga dine te kele anga laini te kele anu tika marché anu che dande ye tu kafsa warama wara kafsa tuma sani fere awa kalango munu bani yonche formation munu bani yonche ani nazaro che danwe be kanaka amara ka aw de besra dongora aw daba ngo ko bela fe on fe fo de ko tasra jira farafina tsiga bono wala ka de mana muhawala munu be sena je dungodo fa ka tiende foni ko ka dafirde parce que ne tatala hey wallahi ni ay ansigi ka nini ko na chena wallahi ambe bani royi ala do de tabsiga juya do tay en flèche hala minami occasion min poile flemme mali na ya perdu wallahi ambe ba ya nyana ni ala sona ala kan kisho ana al sadama dun ka sabati aw joni ka hera sura ka masin fu de ka di farafi fu nana mako ka che doro kana dance kile ay ba jamana munun lafiya ra ku lafiya ra fu de la ha ambarko kero on kele lega ambarko rebe malika ambarko rete malika ba da se akuma se ga dotoro de ambarko te malika ni ambarko ke sebe sa sura be borakala na sura ko datu be sebela ngambe sebela hal to wera do ko dama tu sebela febe be ga do balla oh ni ada madere ko kambe kashi ambarko ngo bara de tesina ete ambarko be sanjikawa baji minabe ti en traverser ambarko psika kakawa dugu kolom mbambulo ambarko be ko kawa ma psika ambarko ke fali be ngawa adama de be baloni mu ni nunde am fo fem na ko premier nécessité ni adama de tsika balonu te am be sika sanke me ke ka balo malaya am siko be soro anyere ye malaya ato machine ma fen noa e utoi wallahi na gona obiduna tu kafsa warama wara kafsa tuba munu be machine ma fen ga ku dla utu dungwe uba fere ka maloni alkama deja e dien flebi
yara dama be kele la sa jebe ma wakala ba bo ni ko kari ne be ngela o ga jugema isiki da dama do nga ko de lololo do nyoro bo balo ni yoydi nga on ida atlan kuna konte fuyi an tika fuyi ke an fuyi ti fuyi chema an woni an sara ka o de on be balo ma to la nous e fon fo an soma awi ala che nazara be fama min suwandi awi o kay ha o ba nyini ne dalu were tene bolo dere ka fo ko fanga be ka barake ko fanga ta bolo kay ne to dalu were ne ta yini malik ma re la ne ba yini to abu de fi be fen flafie ni to abu ye ka ba fo ko islamaya mi mai o de kay ni to abu ye ka ba fo ko fama mi mai ka jamana kuna farafina ya wallahi ni sebiye o kolo shire surukuti manda bende made ye nazara ka fanga o fanga kele ka bo farafin jamana kuna abaka na fayini yoromina o fanga o bani kodo de ci anga laje anga ke horon anga mbalo ya doni mire ne kamana ga ambe be kele do de la ya nyom fi ambe ba baruko nga kuma mina kele kera sebe ma chama mbege ki wolo ete to ko baro jonu nda fo baro la ambe kuma baro bo ambe de ko mali problème ko nunu de ambe ko fa anga fa mo kutsika fo utusonga fo o da ukunya njogo de don de atu kutsonga fo suna munu ya fo an ko fa ngulu labla décision fait betaka jonya keleya an ba be kokoro ni ala sonama décision fait betaka sika an boni mara chejugo nunkoro hey an ga kuma ude do koy an ga chidon de do ba ga lase an dola an tan huba goro de fa be law ete jien kalama abe na ko muzumeze de ma balikasa ete jien ko kalama hal san sa soro doy jurubla do rasula foi ma soro kise ma jala foi ma ke ñina may shi dan dama di fu che ko defa ni mo famu yede bi yela maka ke ma kuntan ka ke man na shile ereti mo nu ba fekana an halala fede mine kasro ka ambulu la so ameni mbela were ka entero bulu koloshu ameni mbela to bu ande ka entero bi chia ande mo go be sa ete to ba ta koloshu de wa wu faranyonga kanyonde me kumbabe hali to bu jote komina nasura kumbuka jamana ka ni jugu ya be munu ni yonje wu faranyonga o kumaina ka jeka onkele na on desero le an be jiri juga jile de bambulo nyono fe kumbabe te ni ne ko ni mali bila malaje ko ma kudeta hakila be jigi ma mina kokura malaya ni watina aya laje aya taitana kabaru na uga laje ne madala na kake wallahi ne madala na kake ibina muge jama men faranyo ibina on convaincu ni muye sanga tuino fe ibina fon ede ko anga tuino anga ta français ne ta do ibina min fon ay no ban tuino fe ibina mu fosa ibina fon ko an be tugo mina ka koroko de kingaya kudeta a fora fanga min go to bu ko motan ni damne ya go to bu ko tan ni damne ya kulu seraka minge ko ali demokrasi fanga masiko ke nga ka bi don ele mana nyama koro doro die dungu do kuma kura ba mun be sigi ka fu dala fu famam ba kuna fu ka eliminer ka boy wal ma fa ka gien ka boy fa ka ta ka boy mun kama doro parce que lu ba fe ka kodo ke ya uma soma kele ndama de yo u yere ladiri ambe sawo o ma ladiri o adama kuma le ngolo chena le bena njoka foko mbe fanga défendre parce que donata o borata o bien mba fo dro so sipe ladiri ben nu fanga u kain ne ka kuma to kade ne be ya furuba kuma min fo hakilima be nyebo chena ete ni jama ko nge nyonga amalien na mata ni yondo ya e de la malien c'est ali 80% maliena ali misiru kono jango so rasila ngamba la ye minga fsa doni minga fsa jongala ko imbe chuko mina sa akafsa sisa ngafsa nera kunzira na minye ne ba adugo kerengere ode ngo fanga korote mene minaya giesa ala kon ngana ambla la hala mi man nimisa onofe parce que kuma be mali kuma nimisa ka fanga korode no
ngabi malien kan ala tanu de atete kumbera tukumina be akara be nyana ame kuma do me to fo do ke aka hakika ere anga nyo hakilici révélation do anga nyo hakilici atete taranga mo ni misara do mo ni misara do mi fora ko takera tukumina ngamunu be bi aya ko ni misakera ulu ko feta no folo joni global ma tlotalo amasa ne ni nebe ne re nu che ay to nyena bwani yon che akana an to yoka o bulanga vraiment dokera ko ni femi be mami ni fama nu che ika soro kula ika nafa kula ika joro kula ere ka jetela eni kodo ka kan jamana kono imo soro ta inu ko régler nga kanana ambe magosa kanana datu ka nganono na anta siki ka mashi flola imana ke ma façon ni ala sonaba kanzigi ki laje furuba ko kibina chien ambe ekelenga maslaha do kama walma juguya do be kelengono ina mogowche koy ngode ha be kelenga intérêt sangone oyi ngode jamana in furuba intérêt ama faranyonga ko de keleke wa munum fla kuna nanye donze wera yu koro do mini jamana ko tekele bolo mi shido mona o de psika bo ko jandoa ni ala jon disku faranyonga ka tubino كروكي دسكون فعلا لما يكون مقلب القلوب على كده يركب على ما جموني مي كتما كما بك يوبي مقلب القلوب جون دسكون دي على بلو نبو ويل بلا ويرما يا مو بي غريغري بي اكلا كانا ورد دوما فلا فنامو نتمنا اولو بك وردي ngamo bala ku kele nga awtala ka wardi mawma ala bakega mo karaba ka ademe aka don ko o sababu ye femi na yo bla dongodo ala ba labla alsa ay hami ni mo ka furuba nafay ay hami ni tleniye aka hami ni ladriye halla gelera ka temeni nga anto yina ala fe ala be mo sabalaka nga halni yala laka wardi mo ma duni du ni matleni ala labla ma tagi koloshide nate fama quramun tara mashinu makele warkula mamunu mi wariyini na jamana fanga kula unu makele warkula de ulu fanga de mara tugo tiena fo u deme ba u desera ku deme mbo foka fara kumaka amunu mbe alam neka ndado ala ni mo be kan arda yi dabo ala maate malu de la kaliba de malu anga klito nyona de ange ayo sefa mo bay ama fika na ni wariya ante foi nyini ni mfanga yimbulu ale iche siri jamana inga sika avancer doka bo anga ni ndugu sako dinya ina tinsa malika ke jamana ye tinsa au mo dama de yinu fe ama foi wara yinu fe ama na folo nyini ama sanu nyini ama to nyini ama medaye nyini foi kana don ko ambiya ere nga ekitlendro am fana kanga mingi ambukeya halni ante fu ya yere bolo ma fo ko am siga fo ke nga be bi jeni yoroni fi mor be na joro do misiri kono kuma kambo de ma ka do fana kana to mira nga ay kuma ay joni de ba ke de billahi du tawi e bi ko kolo ne adon e jugu bo defo ange ne te fo yi nga ni misiga mini minge ne ka fitini e ka fitini ni fe ka fitini farala nga ala bu debe no de hali ala e kira deme ni mu'minu de qur'an yo ni ala bu ma dema be deme bo de tuila ala te nge gwanza de kado ma de te bebe girite kari hatla bala ba ke gwanza tia ki demetia atike gwanza tia de ne ba don dawla korote ko ala bi fede dawla korote ko de ala ka demeta ma shede nga la mbega kuma info kata la ini fe ko dona ba fam kam ro duskun ke fa nga fe tindron u ba deme u ka bo were ni na kasura halifa mata don ka do bi o de be ka keni wati na o mana o fanga fana ka hakili to ayre la de ka ambaliku to kuma na ya ka to ko ke hey amfana te o shi dem sango juwe bile de onge parce que o bin de kila aba baliku to kuma na ibi sebela o be balika ta sra bla naiti mauma ni chuna ni nze yamba nchui no fe ni ala sona ni chuna yamba nchui kunje ka duguma e parce que malien somine do de la
abe to abuka ku deme soni be balika ye wisra farati wira bo de foto termu de buda kwa chunu ni chuna ni ze amban chui kunjeka okay ni ala sona sisan sa be ko fam aya fam ay mi vo aya fam aya njugu don wa kele mbe sena be afam sisan sa angata ngaya tlele ngana mu komisenu o ka dabla parce que bamanon ko dafa shot luma do to don namu fe ko am fana bo dongu okay man la va soro fama do de ki servir do ka ladriala do de ka servir do to do te fena ko o munun te fena o ka fle o kutle ibn blala joro mina ikofa ibe joda mina ikiseko ka fa ere ka donc ibi ke kiseko ke jamana kana segi a tuko korole de ka tuka kuma nugunu la ayini nge anfe media ba bolo information ba bolo ka mo deme ko o konnu o lu ko bo mango fiana sande o fen nun doati tebena de o kuma ko sefa mo fanama ka an woshile to ya soni ndoro kana bali kana malo ya la ko do taka an sigere aw de kuma fo ku beta wala tania ya do nya fiete koro mama we fa contrôle la beski be kan de kono ka fo do ko an ya fo ala kanu do an dula ka wo machida parce que o de kadui ka an ya fo yo aw tu do me on bu do ya fo ya hey karon ka an fana mi ndon dum na yo de fara fo de ante donnata don de ala de binata don am mi ngon don bi kon ngafsa kunu ye ko tabulo kay halsa anga de me ba kula ni ala sala bana ni mami ni yere mala saki bisega na ni fanga wore ni wati ngono kunyeta tede nawe mama kono ka bu kono kunyeta tede parce que antna na son amade ni adama do numa so ku mara isegu mara de akaram wote an ko mabi ite karam go shi soro ya ka bina bo ko ni fanga yele make bi ka bo ga blige ita soro de na yere nige ita karam go soro ita dugulen soro ita ma soro de parce que ni mama farali kala ba yere se kungoba o ka jebe alaka boda kai aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. تعني بخاري لنا مسلم لنا كود دي بيود دولار ما أبوك ما كنشني مي ويالكريك ما دفع صلى الله عليه وسلم أكو على بتواني كلا ينفلي ngani ala min atla ala inna allaha la yumli lil zalimi hatta idha akhadahu lam yuflitu ko ala bitu ni kala nyana fle mo mena to en nayo mamu ya maraka koro to yoni di mena jamana kono danza ko mena jamana kono do bina ko sa bana hal sa ma ba hadza to ni bi ngabini kunun takili do borala ngani yaye amba fa ka doya ka sa ke mina alsa mase oye sedna ali mi fo cenna ali yoro ko ba ko abokar no morte mena ko nyaay ko ko nyana wolu ko efle ko be nyamina itle nyamina ali ko ama akoya do mi ko nyawdu bulo ako neni nywana o de kulu ka chawni no fe chawdo de ko nyawdu ko nga eni nywana munu benen no fede o de ko nyamine bulu bamano ngoti ko ngana tiyaka fsanga na yai am flamme fama uta fa ere muge ere jobe joda mena jamana fo e flevi ka commerce la iba yini ka hera men se jamana ma yebe ngana ngana muna dona pour que ga bugune soro e flevi ka métier la iba yini hera men ga se jamana ma e kalana iba yini an reka kalamba iba yini hera men ga se ama alle ulu era ka balo on jolla tro ni maw ma e boru ke malla ka be fa contrôle alla me kanye ni ka kibu iba alla me na kuma na ka kuma wallahi te kunce abada na mana ka maslaha do fo mi na ku yo soro fa na tawla gale mo soro bi donc o yoro ila iba donc aka layni aka kele ku yere rabi singa bangi ni min tate wi marché bochina do tay de ma place soro ni fa ngay ngono
akera netna sigo kuma ko sa akera benyana ni fanga kili ngono ya kuma do ka kan nu bora la ko ka mai o be keran sigile nyana ya hal malete maloyawla dogo kunte menen ba soro gouvernement kono aba fo ka tabolo kan dogo kun were nu ya a debe no be ka boy abina sigi ka video ke ka fiye fo o dama min kana nyana ya dambola ante tugo kuma ono feble ko an be actualité an tigile nyebe ko la ko ma cité da dombali eble be nyebe ko la nan sigara dungodo fanga min be ni siga keru fe ko awa don yala mato fle nyama ko ni ala kan kioma nga mo nyebu la ko ko famu de an nyebe ko la be sigile nyebe ko ta ko ni e mo saballe do c'est ta te comme na fa an la fiale do ko ate comme an la fiale do de nga komi mbe sena ni to na kadan yi an ba toro mu an bo de la ya ne ta Qur'an de la ka tige malla ka gina mo ha i yela ma doro ko Qur'an tige yela ma nga an be sabali afundini ka ka woshi est ce que ma ngo crise be jamana kono ngo de kumbe jamana kono o ni ma de yi wolo la kibina ta fanga koro ngana mu na wardu damne ala bi tajje dibila e 4 ali mo ma bi kala ma fa jamana debe ka sabali komi ngabi uka lafiya nuka shine eski kama ni maoma ni kibo exploiter dibila maoma ni ko kibi balo o warla dibila iye fama iye commerçant iye karamo yo ala bi itadi chien ki ni buruju be halaki dibila mo yina may be ko tu yakilla am saballe do ate kuma an lafiya mede nga kumi be sena o de bembe ama am bi sabali aka fo ko kata nye soro de ala sona wa amba donc a fo am fle tro minantarati ni ala sona ma ala be ko do kan ame kan yɛrɛ ta ni ala sɔnna ani mi mo famu ise mwanzena tasa tawfi nationalité be mo bolo yo ma tan be kɛlɛ la ngo nunga papier bi bolo tay kati sigo fe ni yengadi abana kanto andamana ambe malde la nationalité wɛrɛ tambula ambe maliko de la ya amanga jamana de no fe kɛlɛ la ambe ka fɛn fo ambe ka fɔ malde kono ya est ce que ne tara kutuba kɛ France de ne tara kutuba kɛ Amerika nga be ka kɛ malde la ya ambe ka kuma min fo ambe ka fɔ ko ka ta kɛ France de ya ango ko ka kemal de la ko le problème e ki ka ibi ka jamana kono jere ko jamana o jamana horale do bi i ka jamana i tay e de ba décision ta aw de ba kono ko ka e me muna on tika anta na mbena minga sondike ango ke muna o ladriye nogole bora mini je kono antika nyogo yo nga jamana kono iba ko jamana tibolo e na o fieni commencera ka amplisa ang me mi voix dibila o fo kenaka fanda kumi mi vo barodalate atika fo sila obeta fo dien fara nyongam baw kene ka dien ko ba fo la ayre ka fama o fe munun taro kuma munun na taro ka jani jebe wakala hey alle o jarom yo yon wasa alhamdulillah rabbil alamin alami man fa bijra ana amba alatam dusukashim mauna do fora ka bwala halna ma waliya fora a foli yere folo o wasara ala lebu min si am maraba koroma bi benye bala jamana waraw nyebe ke ga bon fe kuma mina o yaw yere dama wuli kuma yongama ni ka hasidiya barka bunyana tugo ni betora ka foko fe min gain ni nana foko mai ibini ikorobi donde arama de ni ye hasidi ni mota kalama be ka fa ka fe min lagosi ya ma kelengwa ka infla kwa kai asira ma jamama itatu kono ni min famu ni wati ko la wodi angon makele a fanga kele koni tiena on yeto yoro la folo amo ye folo de ngo folo bi anyeta donc toro mun be jamana kono ambe sabalaka alaka boda kan jamana alaka kishi bembe mun ba nga jamana contrôle ya rabbi alaka du anuche alaka kishi toro ko inte ko fitini de abe do yana ko ninte ni yekutuba kuma ya yitika wajuli ki ataka batofo ni kon ni fasana ni jonya kadi ta ke jonya atanga nga horoya keleke ni ala sona ala ya adama de bunya naka horoya ka adama de bunya naka adama de ika o adama de ni mamin ko abo boshila ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam chenna na kira yinga akoni madon nana ko abine kele kangan halalan na fulu ko ben kele ka boshina ko mi mu kira ko akele ekra ko akele qui défend qui kana folumne acha ko ni akele na infadu
kira ko na yi fa kira shahidu te ko ni ya fa dun kira ko fa huwa fi nar abe tasma kono adama de ka ire defa o e mu'mini jogodo de yo ka ire defa ibe kemi ngai ka adama de hake ni ka dina hake tangani ambe ko de sama ka bo dina ko labi ka fa dona kuma aya ka bato ke aka simbo nunzina an fle ya e bato resite ka nyombolo bi ni nazara ka fera dugu se bala to ti de antika decision fo ita jamana kono ibi bo se ibi teme dulo fere la hali tigi nyamunu tigala mundo abe mana dondon dia nga benda na de kuma mina jamana destabiliser la ka jamana marabu ambulo ka jamana ko be boshana an to ko ni an sigi be atindoro e dokero ko la sade ala ka boda kan jamana ala ka baski ala ka hera do kono aka janga koronga bitay njana ka tafe anga madam ne juna fana de amu fara nyefo nyoni jamana kodu ani be adoy ambi sabali ni mbeka abite mena ala sonama na jara kuma mina ana kutuba usuru yani ala sonama ala ka boda kan ala ka laba mun mandama duwa koro indo maoma na ba feka jamana imbo nogola ikera famayo ite famayo ye fama yini na ite fama yini na ala ki deme ka herese jamana maoma labe ne do kiba anfere kurai ya rabbi ala ka to anga ko to ke koya maoma labe ne do anfere lim ka fe kurai anya nyina ala fa ala ka to anga maliko to ke koya anga maliko to ke ide ngoya anyo nyina ala fa beki akili tunna maoma ikalla ine ka herese jamana ma furuba herese adama do ma ni be fanga yini na arabe ala ku deme ala ku koloshi ala ku tanga ete ke bu ko de ala kana do andula de kana me ko kom la ga sigi jugu sago ya makuga ni fanga nunu fulu ko atla ka do mine ku du kasula ka ke arabe ala kana se jamana ma ala kana labla ala kanu koloshi mauma de labene do ka anfere kuray mbisigi aka kanto do ikanyema ya ko ngoro kanto do ikalafiya yini ngoro ya rabbi ala man la fiara e ko feya ya rabbi ala ka hera kan e ko feya ala ki tilia ka ta fema mimbi nye ala ka kishi toroma ala ka laba mu man dambe ma jamana ya ala ka baski ala ka hera do jamana kono hera ko mun be jamana kono ala kulu jidi toro ko mun be jamana kono ala kulu wili ala ka jamana lafiya ka fara jamana lafiya leunga ala ka jamana kishi ka fara jamana kishi leunga ala ka jamana korota ka fara jamana korota leunga ala ka anfara korota bauka ala ka anfara deme bauka ala ka jamana imbe chieka u be aslamaya ka u be ladriya ka u be tleniya ka ala ka nganu do nyona ala ka anti do nyona ala ka boda ka ay ala ka nan njugu sagoy ala ka nan labla kafiru setan ye dabalta awi ayan reka kalfa alama hasbunallah wa ni'mal wakeel ya rabbi alaka ki anjigi alaka kan kolo shibai fela jugu munum banno fe ya rabbi alaka do anuche fela jugu munum banno alaka do anuche alaka an kishu toroba allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qumu ila salatikum yarhamukum